Balimao, très urgent et très bonne nouvelle. Ah, Malion, billet dimanche 20 novembre 2022. Malion, nous avons une bonne nouvelle. Tengina Sankono, a été ça. Burkina Premier ministre de Boraka Kumabi. Ko Olubina Barakeni Mokura Doyi. Ko Jako Dipu Olni Farasi Jera. Burkina Premier ministre, Mena Kala Malion. Ko Takana Talade. Ne Burkina Premier ministre Rekumakan. Burkina Premier ministre ko depuis Faransi tagara olu fe ko terroriste be ka caya di ko olu fana bena dɛmɛbaga kura ɲini Burkina bena dɛmɛbaga kura ɲini u yɛrɛ la ko depuis olu tɛgɛ di ko depuis olu tɛgɛ di Mali ma aye kuma in lamɛ dɛ Burkina premier ministre kila k'a fɔ tuguni ko depuis Burkina ni Mali y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko Burkina commencera ka victoire sɔrɔ terroriste kan halo dongo Burkina sɔrɔsiw taara ka taa terroriste ka u sɔrɔ bɛ Darakaduna ka taa jigin u kan Mali avion be k'u dɛmɛ Mali renseignement be k'u dɛmɛ Burkina premier ministre bɔra ka kuma bi on va dire bravo au président Assimi bravo au président Ibrahim Traoré et ala de et puis Burkina premier ministre tilala ka fɔ tuguni k'olu bɛ fɛ de k'olu ni Mali ka fara ɲɔgɔn kan ko Mali Guinée Mali Lajinɛ Burkina Faso Burkina premier ministre bɔra ka fɔ 600 ko Burkina bɛ fɛ de ko États-Unis d'Afrique ko Afrique kan bɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ko olu b'o de nɔfɛ ko et puis ko ka a jara Faransi ye olu bɛ dɛmɛbaga ɲini la a ma diya Faransi ye olu bɛ taa dɛmɛbaga kura ɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye aw yɛrɛ b'o tigi dɔn donc Maliens n bɛna video kala Burkina premier ministre ye mɔnɛ de bɔ bɛɛ lajɛlen na bi Burkina premier ministre ye Faransi bɔ ka bin ka Faransi lebu ko Faransi ka ko banna ko Faransi tile kelen ma se ka terroriste kɛlɛ ko Faransi kɔnɔ jɛlen t'u ye donc Maliens ta kana t'a la n bɛna Burkina premier ministre kumakan kala aw ni ne an bɛ jɛ an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ Maliens ko prêt parti ala bi video in ka di dɛ Maliens ka kuma ko bi ye sini ala kale Maliens an ka taa fɛ ko n'an bɛ taa an bɛ se ala yɛrɛ de Mali ta k'a ye bi donc alhamdulillah bi sisan Burkina premier ministre ka kuma a kumakan filɛ Maliens n bɛna kala aw n'an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a kɛ to de n ka téléphone tɔrɔsini faga voilà. Chacun de nos partenaires qu'ils soient loyaux avec nous. Nous souhaitons donc une coopération sincère et franche. Nous pensons peut-être à tort que certains partenaires n'ont pas toujours été loyaux. Comment comprendre que le terrorisme gangrène notre pays depuis 2015 dans l'indifférence, si ce n'est avec la complicité de certains de nos prétendus partenaires? Où trouvent-ils les armes, les munitions, le carburant, l'argent qu'ils ont à profusion? Comment des pays qui ont le contrôle de l'espace? Maliens ala de ne kasira de sa to ngadon kasisa nixon jali be bisa ko Mali est plainte mi do Faransi contre la onina au prévu do de fleta Burkina ko Faransi ka contrôle be sangolo la ko terroriste ko debi Faransi nana ko chama ne farala terroriste kan ko olu tse ka famia ko Faransi ka nali ko nafa foyi te Faransi la an ka kuma to la mais ko et puis ko terroriste be marfa boro jumɛn ko terroriste be mobile boro jumɛn ko terroriste be carburant boro jumɛn ko terroriste be war boro jumɛn ko ka mɔgɔ recruter ko Faransi de complice de awa Mali est plainte de ONU contre la Burkina Faso a apprécié président Assimi, que Dieu bénisse la transition malienne. Mali Angatassa, que Dieu bénisse la transition burkinabé, que Dieu bénisse la transition guinéenne, que Dieu bénisse toute l'Afrique, que Dieu bénisse le président maréchal Assimi et la transition malienne. Maliens, on a une la main. Chacun de nos partenaires, qu'ils soient loyaux avec nous. Nous souhaitons donc une coopération sincère et franche. Nous pensons peut-être à tort que certains partenaires n'ont pas toujours été loyaux. Comment comprendre que le terrorisme gangrène notre pays depuis 2015 dans l'indifférence, si ce n'est avec la complicité de certains de nos prétendus partenaires? Où trouvent-ils les armes, les munitions, le carburant, l'argent qu'ils ont à profusion? Comment des pays qui ont le contrôle de l'espace, avec des moyens modernes de détection, ne peuvent-ils pas, s'ils sont nos vrais amis, nous donner les renseignements nécessaires sur les agissements et les mouvements de ces terroristes? Voilà. Ko satellite be Faransi bolo, ko avion be Faransi bolo, ko renseignement be Faransi bolo. Ala de ko olu tse ka famia, ko terroriste be bon moto la, ko ka taga tieni ke, ko Faransi tse ka terroriste yoro ira, olu ka surasu la, ko olu ka surasu ka to faga. Ko ça veut dire que ko Faransi yɛrɛ de problème yɛrɛ ye. Donc Maliens an y'o de fɔ an na, an ka taa, n bɛna tɔ kala. Et puis motion
a filɛ u ka assemblée de kɔnɔna na dɛ Burkina assemblée kɔnɔna na Burkina premier ministre de filɛ ka taga u ka CNT Burkina CNT kɔnɔ ka taga nin kuma in de fɔ devant le monde entier an ka kuma tɔ lamɛn. C'est alors que la question se pose. N'avons-nous pas été jusque-là trop naïfs dans nos relations avec nos partenaires? Sans doute. Une introspection s'impose. Nous essayerons autant que possible de diversifier nos relations de partenariat jusqu'à trouver la bonne formule pour les intérêts du Burkina Faso. Mais il ne sera pas question de nous laisser dominer par un partenaire, qui qu'il soit. Aye tubabu Burkina premier ministre ye tubabu ka ambassadeur bɛɛ de wele ka fara ɲɔgɔn kan ko jamana o jamana ko ni Burkina ko k'a bɛ baara kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye ko ni jamana o jamana ko k'i b'i da don a la k'i bɛ Burkina bila k'a la tɛmɛ awa France avertilen do Burkina dɛ awa capitaine ko ale bɛ taga mɔgɔ mɔgɔ jɛ k'a bɛ baara ko Burkina bɛna mɔgɔ kura dɔ ɲini ko Burkina n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ni France ko cinjan dɔrɔn ko France ka Burkina bila kuma fa filɛ kuma ba filɛ an ka tɔ lamɛn et puis a bɛ ka nin dɔrɔn fɔ na Français ka diplomate européen ka diplomate diɲɛ ambassadeur bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan a ye nin wele ka nin ci de fɔ a ye premier ministre Choguel de ladege nin yɔrɔ la an bɛ premier ministre Choguel fo Choguel ye kuma kelen mun fɔ dɛ Burkina président taara sigi Choguel ka kuma de kan pas à pas que Dieu bénisse le premier ministre Choguel que Dieu bénisse la transition malienne que Dieu bénisse Maréchal Assimi Maliens an ka nin kuma tɔ lamɛn. Dans la lutte contre le terrorisme, il revient aux Burkinabés et à eux seuls de défendre leur patrie en danger, avec bien sûr le soutien bienveillant de tous ceux qui voudront nous accompagner. C'est pourquoi il a été lancé le recrutement de 50 000 volontaires pour la défense de la patrie. La réorganisation de l'armée est en cours. Elle sera opérée en profondeur et des audits ont déjà été ordonnés et seront menés sur la gestion de l'armée au cours de ces dernières années. Des acquisitions de moyens de combat terrestres et aériens ont déjà eu lieu et d'autres sont en cours. C'est le lieu de dire merci à des partenaires voisins qui ont facilité ces acquisitions et qui continuent de nous soutenir. Hey Maliens, ah la de président Assimi aye président Assimi bolo korota aye président Assimi bolo korota ko Burkina ye avion kura sɔrɔ kama mɛ ko Burkina ye char combat kura sɔrɔ kama mɛ ko ala ni olu kɛrɛfɛ jugu dɔ k'olu ye kumana olu ni mɔgɔ dɔw cɛ o ye ama Kamara bɔra Burkina dɔrɔn kuma bɛɛ banna Kamara taara Burkina de Kamara le ministre de la défense Kamara taara Burkina dɔrɔn k'i sigilen to ko alors Poutine bon capitaine mago bɛ avion ni fɛn na quoi cɛw kuma bɛɛ banna Assimi Poutine wala i b'a dɔn Poutine terikɛ de Assimi ye Vladimir Poutine terikɛ de Assimi ye Assimi tɔ ka palais kɔnɔ ka sɛworo kelen sama dɔrɔn ka Poutine wele Poutine taara avion caman baden de bila Burkina i b'a fɔ ko limɔgɔni u filɛ ka Mali de fota ko ala ni Mali sababuya la ko Burkina filɛ ka avion de sɔrɔ ani marafaw ani fɛn caman sɔrɔ k'olu bɛ Mali fo mais o tɛ Mali tɔgɔ fɔ dɛ u b'a fɔ ko à travers des voisins mɛ na yɔrɔnin kala ka électro fitinin kala an ka jɛ ka yɔrɔnin lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Et d'autres sont en cours. C'est le lieu de dire merci. Voilà. A y'a yɔrɔ lajɛ dɛ. De tous ceux qui voudront nous accompagner. C'est pourquoi il a été lancé le recrutement de 50 000 volontaires pour la défense de la patrie. La réorganisation de l'armée est en cours. Elle sera opérée en profondeur et des audits ont déjà été ordonnés et seront menés sur la gestion de l'armée au cours de ces dernières années. Des acquisitions de moyens de combat terrestres et aériens ont déjà eu lieu et d'autres sont en cours. C'est le lieu de dire merci à des partenaires voisins qui ont facilité ces acquisitions et qui continuent de nous soutenir. Abana, Maliens aye mu fɔ tubabukan na minnu tɛ tubabukan mɛn ko olu kɛrɛfɛ dugu dɔ y'a to f'olu ye avion sɔrɔ olu ye marifaw sɔrɔ ko dugu dɔ bɛ Burkina kɛrɛfɛ o ye Mali de o i b'a dɔn Kamara bɔra Burkina ko ala ni Mali sababuya la k'olu ye avion dɔw sɔrɔ u ye marifa caman sɔrɔ awa ko Burkina ye commande wɛrɛw kɛ tuguni ko marifa caman ba bɛ se Burkina ka tɛmɛ ko
Burkina be ni yer armée de ko ube mogo wa biduru bena do Burkina sorasiya la ko Burkina wulen be ka jode kawa ko Burkina révolution be 400 km à l'heure la ko ala ni Mali barka la ko Burkina be ka yere sorobi. On dit merci au président Assimi, merci au ministre de la Défense Sadio Kamara et merci au capitaine Ibrahim Traoré et merci au premier ministre burkinabé. Malion anga kuma to la me kuya marfa kura sura ma mede ima Sadio Baradro ou ye folie ke donc un Sadio fo quoi anga kuma to la me. La coopération avec les pays limitrophes va se renforcer et la lutte contre le terrorisme sera au cœur de cette coopération. D'autres mesures complémentaires et d'accompagnement suivront. Nous restons convaincus que les Burkinabés sont en mesure de défendre leur pays pour peu qu'ils aient l'encadrement et les moyens nécessaires. La situation actuelle révèle la fragilité de nos États pris isolément. Nous sommes donc convaincus qu'il nous faut encore et toujours oser inventer l'avenir. Certains de nos prédécesseurs, comme Kwame Nkrumah notamment, ont souhaité la mise en place des États-Unis d'Afrique. D'autres, comme Léopold Sédar Senghor, ont voulu commencer par un regroupement des anciens pays de l'Afrique occidentale française. Cela a donné naissance à l'éphémère Fédération du Mali. Voilà. Eh ala aye ne kuma la mede. Ko Burkina be fait ça ko Afrique be de ka farango ka ina fo Kwame Nkrumah ya fo chugo mina. Ko Modibo Keita wulla ka se Sénégal ma ko Mali ni Sénégal farango ka ko ke Fédération du Mali. Ko Senghor do tien mais ko ni ala sonama ko Burkina be ka wuli zena ko fo Afrique be ka farango anga kuma to la. Les mentalités peut-être n'étaient pas préparées. Peut-être faut-il aussi questionner les méthodes. Ces échecs ne doivent pas être pour nous un motif de découragement. Avant de bien marcher, l'enfant tombe plusieurs fois. Nous pensons que notre jeunesse est plus instruite et mieux formée pour comprendre les enjeux actuels. Nous esquisserons donc, à l'endroit de nos voisins immédiats, des rapprochements en vue de jeter les bases de l'avènement d'un État fédéral en Afrique de l'Ouest, incluant le Burkina Faso. Abana, tegere fo. Ako, ko Modibo Keita ko lui échec munke, ko anga nouvelle génération be non, ko information bebe et réseaux sociaux ni fonka, ko sisan, ko Afrique nyele la, awa moko sise ki sigi Africain kunkable, ko Burkina wulembe ka jodi de, ko Mali ni Burkina ni la jine ku beka frangonga, ko États-Unis d'Afrique, ko anga na hésité de, anga dangere la, anga na tike angere la, anga, ko konima tu goshi kita kono kodo. Ko anga wuli kanjo ko ni Afrique ka yirema horonya de sorotola ye Burkina premier ministre de flek ko fode ko yani denga ngunuma yani de derani ka tagama abe boka binduguma ni derani wula kijo kabe tagama abe boka binchama ke asembe blessé angunuma to abe talonga bi yani denga tagama abe boka binchama ke ko Afrique bon niveau de là ko alaba ko deme wuli ki joa sen tabara flaka ko wa ko Mali ni Burkina la jene kan de wulle fle kan joa sen tabara flaka ko ni an wulile ne awante skible awante sikan ko bli ko ni an tratola de à 400 km à l'heure là. Que Dieu bénisse le Burkina Faso. Malion anga kuma to la me. Nous ne sommes pas sûrs de réussir. Nous aurons au moins essayé. Osons inventer l'avenir. Excellences, Mesdames et Messieurs les députés, les chantiers sont immenses et urgents. Voilà, obela jele ni yore sande. Donc a fa obela jele ngena kuma maba ali bide anga kuma to la me. Aya to nganti bloqué de che. Do ni ke bolino ko jugu. Moi, je vidéo direct, je vais appeler clic carreau du Moko. Ok. Après, s'inscrira dans la même dynamique pour parachever la construction du Burkina Faso nouveau. Mettre fin au terrorisme au Burkina Faso. Recouvrer l'intégrité territoriale du Burkina Faso. Améliorer la qualité de vie des Burkinabés. Refonder la société burkinabé. Redonner la fierté et la dignité aux Burkinabés est un combat pour lequel le président Ibrahim Traoré, en tout premier lieu, et moi-même sommes engagés pour la victoire ou la mort. Eh Allah,
ko pour la victoire ou la mort. Choguel discours mi kala sigira Choguel ka discours nyona sideka. Que Dieu bénisse le premier ministre Choguel. Ako kolube et Burkina be ka yerema horonya sigin u yerema. Kolube Burkina ka yerema horonya sigi Burkina ma. Ko ka Burkina bebe sangorota. Ko al nolu be sa o dafe, olu be sa o dafe. Ko ninte ko Burkina te bi olu keningena de. Avec ke olu shude kan ko me kolu be Burkina sankorota ko ka terusi kele ka ke ka ban ko ka Burkina dugolo beta ka di Burkina ma ko metri kele te to terusu bulubli ko ni ya banindi ka wa ko kele de wulle flede que Dieu bénisse le Burkina an ta fait. Martin Luther King Jr. disait qu'une personne qui n'a pas trouvé un idéal pour lequel il veut bien mourir a perdu le sens de sa vie. Notre idéal est ainsi défini. Nous pensons que nous pouvons y arriver dans un mouvement d'ensemble, dans la paix et la fraternité. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Abela jele ni kuma mede ko Martin Luther King américain ka Martin Luther King nanga fo anglais kanade Martin Luther King ala de malion ko Martin Luther King ko ara deni hakilata bila mun kan ni ma exploiter o koro ki kera bofu chafuyi ko alu Burkina ko lu wulle be ka jode kan no lu be sa walu be Burkina jokai Burkina ka yerema horonya sigi ayrema anga kuma to la me voilà donc malion ni discours in bané pew donc a nyafo abela jele ngena qui n'a pas trouvé un idéal. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Voilà. Kuma bana peu. Ni Burkina premier ministre ka fengedi. Malion anyo de fana sango ala be Mali fa kera be Mali fa. Ala segu tungora nison jalen badi donka ni fo anyana bi. Malion anga président Assimi fo anga Mali transition fou. C'est grâce au Mali Afrique bebe ka nyele bi. Assimi kana kalo yele ne ka Afrique be nyele. Nange defo mi mumbe Assimi ka fanga chianga boko fo ambe transition mo be ko ambe président Assimi fait ambe Maliki Diaw fait ambe premier ministre Choguel fait ambe ministre Abdoulaye Diop ambo fana fait ambe Mali transition institution be anga soutien ba beye en force de changement on be ka ou be de farayo ka aula kana jugu kana se aula ni ala sonama force de changement à travers camarade docteur Alain Bokoum camarade Ben Le Cerveau camarade Tairuba, camarade, ani camarade Dr Abouaka Sirigi Fomba, ani Anfa Bouye, Ashrifu Srafanyoro, anga Bunya Bayi, anga Seguka Bele, Sego la Sanakane, no era anga mouvement victoire président Bayi, ame Seguka Fame, Sego la Sanakane fou, Malian Bede Bolo di Lebenjoka Mabiko, force de changement, ka Assimi Deme, Assimi Kelente Deme, ambe Assimi Deme, ka Choguel Deme, ka ministre Ablaye Job Deme, ka ministre colonel Ablaye Maïga Deme, ka Maliki Diaw deme ka colonel Kamara deme ka Wage deme ka Modibo Kone deme ka ubela ka Assimi ku be deme transition mo be ama mo bon mo la de menange euro mi na mayambo fode pour ka benya donc au de nos Maliens que Dieu bénisse le Mali anya information de France rotuguni Maliens Francika ko de bana peu Maliens Francika ko de bana mena fendo iraula yele ba kono di bisanno billet dimanche 20 novembre 2022 Burkina Faso ka premier ministre ma boka fa yana ko francité ku demewa aba français yera ka mogo be ka bo yera contrôle la sanno français ka expert de boraka kuma ayemu fo makoroma au nanga je kula men fait. Le discours des autorités chinoises est un discours qui frappe beaucoup les esprits dans beaucoup voilà. de zones du monde, en particulier dans les pays d'Afrique. Lorsque Vladimir Poutine se bat contre l'unilatéralisme du monde occidental, ça parle aux populations africaines. Lorsque Macron va à l'ONU en train de dénoncer le néocolonialisme russe, ça marche pas parce que c'est faux. Donc Macron ne comprend rien à l'Afrique. Il a eu des propos qui ont été jugés extrêmement insultants par beaucoup d'Africains. Quand il était allé à Mayotte, il avait plaisanté d'une façon absolument scandaleuse sur les immigrés qui se noient dans le canal de Mozambique. Ko makorombe kana Mali toko tien kana irisu toko tien. Ko olie ke makoronga wuli ka Francis deme Francini to Africain be benchoga mina. Ko makorombe kata galon tike onina kataga Francis toko kataga irisu toko tien kataga Mali toko tien.
ko Macron ye farasi kuma sulu ko Macron be ka to ko farasi be ka bimbi ko Macron norone be Vladimir Poutine na ko Poutine ko ka de africain parce que Poutine ye barakala de ko mais ko Macron ye farasi kuma sulu fan be abe ka ta africain dogoya anga kuma to la me ne farasi den abe ka kuma fo anga kuma to la me en disant qu'on partait à la pêche aux Comoriens. Lorsqu'ensuite il s'est rendu au Burkina Faso, il faisait chaud dans l'université, donc le président Roch Kaboré s'est un moment absenté et Macron a fait rire la salle contre le président de la République en exercice en disant ah ça y est, il est parti aller réparer la climatisation, ce qui est quand même extrêmement offensant. Voilà. Ko Macron kuma kabe frafuna gushidi ko ali Macron tara Burkina Samina ko ka taga Burkina président visiter no Roch Kaboré ko Roch Kaboré tando ta mana dro ko Macron sera ka fa kimai ka Burkina bo pousser ko président contre la taga président kali courante Burkina ko Macron da ada farale be fatama ko Macron mala mara awa mala mokanya anga kuma ne farasi dore manga de ko donc ko farasi bini Afrique ko Macron no do anga kuma to la me. Bon, je passe les détails, mais par exemple, vous savez qu'en ce moment, en Afrique du Sud, la France n'a pas bonne presse. La France n'a pas bonne presse au Burkina, la France n'a pas bonne presse au Mali, la France n'a plus bonne presse en Centrafrique, etc. Donc c'est une débandade générale. Alors moi, je suis obligé de constater que on a dit aux Français depuis des décennies que la construction européenne allait nous rendre plus forts, plus puissants dans le monde. On constate dans tous les domaines, absolument tous les domaines, et en particulier en matière géopolitique, que la France est en train de se couper de ce qui fait l'un des piliers de sa puissance mondiale, c'est justement le rayonnement de la langue française dans tous les pays d'Afrique et les liens d'amitié traditionnels qu'elle avait noués avec des pays qui, je le répète, au XXIe siècle, vont être des sources notamment de matières premières tout à fait considérables, hydrocarbures ou bien des terres rares, puisqu'actuellement le monopole c'est quasiment en Chine. En bref, Macron a tout faux sur l'Afrique comme sur le reste. Voilà. Ko kuma yɛrɛ la ba ye mun ye ko ni a ye ko faransi bɛ ka Afrique perdu ko Macron ka faute de ko Macron bɛ ka africain dɔgɔya ni africain dimina au lieu que Macron ka ɲini ka négocier n'u ye ko Macron bɛ sigi k'u ka président na gosi k'u dɔgɔya k'u kɛ wulu ni jakumaw ye ko Macron bɛ t'i sigi dɛ Irisiw de bɛ ka wari d'a ma dɛ Chinois de bɛ ka wari d'a ma dɛ au lieu ka k'i sigi cɛya yɛrɛ la ka kuma ko Macron bɛ mununu na dɛ a bɛ taga Amérique pousser Mali contre la dɛ ou a bɛ taga ni jamana mun wulila kaba ka yɛrɛma hɔrɔn au lieu ka solution ɲini ko Macron y'a ta kɛ mana kan fɔ dɔrɔn de ne m'a fɔ dɛ ni ye Faransi ka den woloden mɔden de wule ka bɔ ka nin fɔ Macron ma o b'a yira k'a fɔ président Assimi i ye sira min ta ala bɛ k'i ka sira tɔ ɲɛ i bolo que Dieu bénisse le Mali maliyɛnw muso dɔ fana kumana Faransi Macron ma an bɛn'o fana kalan an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fana sa ko ala bɛ Mali fɛ sa ni bilara Mali la dɔrɔn ala b'i bin de président Assimi ta i ka baara fɛ an b'i kɔ maliyɛnw an ka kuma tɔ la an ka kuma lamɛn a yɔrɔ la. La France, vous avez un gros problème. Non, mais je vais vous dire pourquoi. Vous voulez pas des migrants en France? Ouais, il n'y a pas de souci, je l'entends. Parce qu'on a déjà nos propres galères. Voilà. Quoi, et puis, quoi, n'y a Francis ka mɔgɔ fila de, n'y a muso dɔ de ka kuma, ko Francis kuma, k'a b'a fɔ ko dunan ka ca Francis de, ko mais ko Francis de bɛ ka taa guerre civile wuli Mali kɔnɔ, Burkina kɔnɔ, ko ni gɛlɛya kɛra, ko diyagoya ko Malien bɛ boli ka taa Francis, ko diyagoya ko Africain bɛ boli, ko mais ko Francis ka fara ka bɔ Africain na, ko a bɛ taa mɔgɔ ka dugu ci, n'olu bolila ka n'u kalifa la, a bɛ tila k'olu gɛn tuguni, ko immigration bɛ yen, ne b'a fɔ dɛ, nin ye Francis ka den de woloden mankan ye, an ka nin yɔrɔ lamɛn, un témoin d'une française, a yɛrɛ ka nin kuma lamɛn, kabako don dɛ, bi vidéo in ka di dɛ, a y'a partager dɔrɔn. Avec nos propres SDF, nos propres difficultés qu'on a ici. Ok, je l'entends, il n'y a pas de souci, ça aussi je le comprends. Ouais, il y en a marre aussi, c'est vrai. Ouais. Nos impôts, les allocations familiales et tout. C'est vrai. Ouais. Mais il faudrait peut-être arrêter aussi de dire on veut pas de migrants. Bah, vous voulez pas des migrants? Je vais vous donner un conseil. Hein? Et ça, c'est valable pour la France et le gouvernement. Hein? Et les gouvernements de susbites. Non, parce que j'appelle ça des gouvernements de susbites. Hein? Faut pas appeler ça autrement. Ça vous pose problème, les migrants. Ça vous pose problème qu'il y a des migrants qui viennent chez vous. Vous savez ce que vous faites? Vous rendez l'Afrique aux Africains. Et vous leur rendez tout ce qui leur appartient. Et quand je dis tout, c'est tout. Hein? D'accord? Et puis comme ça, je vous garantis que vos migrants, là, ils viennent plus en France. Voilà. Non, parce que vous dilapidez l'Afrique. Ko aw de bɛ ka taa Afrique ci. Ko n'aw ye Africain to ye, k'u ka jamana t'u bolo, k'a ka sɔrɔsiw bɔ Afrique. Ko wallahi ko Malien kelen tɛ taa Faransi. Ko wallahi Burkina bɛ kelen tɛ taa Faransi. K'aw de bɛ ka taa Mali ci, ka Burkina ci, ka Afrique ci. Ko n'olu bolila ka na tuguni aw bɛ tila k'aw jɔ mana ka fɔ la. Ko n'a bɛ fɛ mɔgɔ kana taa Faransi bilen, k'a ye fara Africain na aw ka jamana t'u bolo.
Ko c'est tout. Anga musoka kuma tolame. Vous leur prenez toute leur richesse et vous bombardez dans leur pays. Vous allez jeter des bombes. Et ensuite, vous vous dites, oh non, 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 on en a marre des migrants. Ça suffit. Oui, oui. Ah ben alors, si ça suffit, vous leur rendez tout ce qui leur appartient. Vous les mettez sur un cargo. Vous leur dites, tenez, la France, hein, vous leur dites, tenez, je vous rends ce qui est à vous. Et embarquez chez vous. Je vous garantis que votre France, là, votre coupe de France, voyez la puissance mondiale, là? Elle sera dans le cul, notre puissance mondiale. D'accord? Elle sera dans votre cul parce que vous produisez rien. Vos téléphones, vos trucs, tout ça, vous produisez que dalle. Alors, au lieu de cracher sur la gueule des migrants, hein, révisez un peu votre tir. Moi, je défends personne. Mais à un moment donné, il faut que la France apprenne à fermer sa gueule. Parce que vous délapidez ces gens-là, et vous, ensuite, vous gueulez que ces gens-là sont chez nous. Donnez-leur ce qui est à eux, et remettez-les chez eux. Et je vous garantis qu'ils seront plus riches que vous. Bande de cons. Malien, kuma bana peu, kuma bana sexy barabla. Ko aw de beka ko France ka gel fermeté. Ne ma fona français do le flek akumata. Ka beta ka mogo ka duguchi. Onol bulla ka no gere kalfaula. Avec la ka fo ko lube ka utoro. Kon wallahi kale bi kale. Konu ya Afrique on tout yerema. France te ta Afrique ko Afrique mako te ke France la kawa ko Afrique be waro soro ka teme France ka. Billahi sanu meme Mali kono. Jama mo me Mali kono, Irano me Mali kono, ni Mali ya yere ka sanu bo dongo do na, ni Mali ya yere ka, c'est-à-dire que ni Mali ya yere ka sanu bo dongo do, ana yere ka gazi, ana ka pétrole, ni Mali ya yere ka dugujukoro fen bol dam le dongo do, ni billahi ta'ala ni Malien bora ka taka wari ngini ko fa ka shibon teke kono. Ayete Angola la, Angola aventurier manchade, Angola jamana de FFB, ali Américain me boya ka taka wari ngini Angola. Billahi neba America abeta Angola kata warengini parce que Angola président be ka u ka jamana ngolo fem be Angola yere tayi muso bora ka fode a Mali te fantan jamana de anga Assimi Deme ka barala ambe sigaka je répète encore anga Assimi Deme anga do Assimi na Assimi filla fana anga fode anga to Assimi ko sagade parce que ni Assimi bina ambe de bebi billahi tallahi ni Mali ni Burkina ni Guinée atike di nyogoma nama teme Nigeria la ka shibon teke kono ni Nigeria ni Ghana mana wari ni Mali di Burkina ni Guinea ka fo mako tout awa ode mimbe ka kede magoron desere magoron be boli ka taka an to ko chiengoro la français were de be ka boka magoron neni bi ko magoron ka fara mogo la ka fara malien na ka fara Burkina be la malien ala yanga do jabibi ala ni chekoy malien ni wati yanga teke di nyogoma ala ni nisonja wati di amangi ni Maliki Diaw fe aka Abdelkader Maïga M5 Tchaya ku wole u ka réconciliation ke ama ngini Malien den bela jeli fa be kan tege di nyogoma wallahi ala de be ka sangorota si aw ma bi dongo do Francis tobe malo ka taka fede que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le Burkina, que Dieu bénisse toute l'Afrique. Akambe, ciao ciao.